Faransi marabaaw fɛ ni cɛ naani ninnu olu ye Faransi ka foroba baarakɛlaw de ye nka Burkina Faso fɛ ayi abada ninnu ye gundula sɔrasiw de ye minnu nana kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'u ɲɛɲini Burkina Faso kan nka u minɛli Burkina Faso fɛ décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 o nana Burkina Faso ani Faransi cɛ kɛlɛyali taamasiyɛn wɛrɛ jira o gɛlɛya mun bɛ Burkina Faso ani Faransi cɛ naani ninnu ka bilaliko la o jɔrɔntɔ funina Maroc fɛ Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale y'i kanbɔ ka Maroc masakɛ fo ko sabula ko a y'i banba fo kana kɛ ni cɛ naani ninnu olu ka se ka labila ka bɔ Wagadugu ka taga Faransi jamana kan. Faransi yɛrɛ ka lasigiden so min bɛ Burkina Faso ɲaminɛlen tɛ lasigiden Luc Alande fɛ sabula Burkina Faso marabaaw tun ye a laɲini k'o cɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la. Ka far'o kan Burkina Faso tun ye a latigɛ fana ka Faransi lasigiden so ka kankɔrɔsigi fila politiki ko ta sira fɛ k'olu gɛn ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la sabula k'u tun b'a la ka wale kɛ mun ni Burkina Faso taabolo olu tɛ bɛn.